Kanyini masabayi fi akan donya fena fen ban nafa akan nafa ni fen yanyi fen min don ka sobu kale de ko do lon doni masai kangan ni so jaira ni kenen ka kene jumen kodo afi bureau régional no Ségou o ka kalandin kulum kan habono sera ma kemefla anta ani sabama ka ala fo ka barkada tuma minna ala yu hakili jiginina ninga doni ficini manya ala ngamala barkada aka ka ala fo ka barkada kana babele jelin fo ni kenen ka Ségou ya kergereni ala anga les autochtones Wuski banga foli bouye anga ladatigu anga foli bouye autorité administratif politique nous monsieur le gouverneur le parrain avec moi mon frère j'avais les armes aux yeux ani kuma mana bon ni ñogon personnalité jamana ko ka fima aya blané placé là ka émotion be ke tuam c'est un témoignage fort. C'est un grand souvenir pour moi. Amabo, le général, le monsieur le gouverneur, sur le mantra de combat fouillant. Car Wally Mandon, Yarabia, à travers lui, Malabna to Jamana Jamana Kabasi. Politique, il faut monsieur le maire, car faut qu'à Wally Mandon, ou Béné Reka Walada, notre ni fin nous nous flabeda seram. Les dimensions scientifiques là. Wati koso anga institution religieuse en bas au conseil la Ségou ya ka foli bouye l'imam de Ségou anga foli bouye ina femme de Ségou anga foli beni bela cheleni nga délégation tola uno bora bamako khana a composé le groupe saba groupe nan na foduru l'imam bureau national ay manandanga kone kelin sekan almam bede bunyana parce que bureau national la kufo ina fem amba kaja to la kunu bula na kumana kuna ngana ko ka foli fo Ségou be kengene na monsieur le gouverneur kaya to la ka barka dona ay Aïssatou Diaye danga kama ko kelin sekan nyeta ngabara nyogon Ibrahim Thierry tiedo ko sababu wala je khonnana ndo wajur garajo chamana de télé chamana de mais bibi na kurishiko chien nani émission radio la semaine konnana oni télé ta chien fla woro c'est kabakodo ala ka barkado angara mo Ibrahim Thierry la naka kibela chien mbaraka nyol Lamine abora ko do war voyage janna ay jija ka sur ka bobo mo ko adona kene ka be kene ko Lamine tra STV nga fudi baye ani hijide bela chien afako sulu cheba mu darana mobili joli yoro amna kuma kunche yoro la amna ke Ségou en numérologie quoi Ségou à travers les chiffres votre temps que le mbora bomoko kan abe mo lira donc ben tout c'est fait ni na ba befo ka afifo akarambo chesir lo mo ko ba kala man ko ne timina jadda fié bene de francophone nga chawla mais man ko de kala de ka kene jama mo ko ba lama ka karambo ban mufo ka kalani sortant fou ka directeur national fou monsieur c'est bien Touré monsieur Touré abora bongo to c'est un grand événement waba kumbo yani ate kalodi qur'anema islamia ndaga temeni kene nyona usilika ni mina ga sobuye ka qur'ane kandu maramadi hakemina bi parce que c'est synchronisé bongo na lamini be clubena siga sona lamini fo yanfouila bena clubé nan bo ambe kan ki abe neti fana wa bina diffusé et le Coran ay ha bunya kwa tete meninga quand tout se fait l'accueil pour en combien de 3000 ans stade là faut qu'on en san jatigila là faut ma dese donc ni tu foli kan o yan donc kan abe wajibia mais singa afifo mam na ka choix portora ne ka dula dumi ne dumi produit pour chier Ségou produit de 80 ou 85%. Je m'explique. Non seulement nous avons choisi la Kaifolo, je suis de la région de Ségou. Mbena et Sinzani, je suis de la région de Ségou.
nga formation initiale coranique a kɛra bogwere de la Masina Marala. La formation initiale de la langue arabe a kɛra Sibuyano de Angramo Bokar Chamfino. C'est pour cela qu'il risala nahawiya jusqu'à présent ne ko arabe kan fa kili jigade la anan Angramo sada ala ka kinu pele shelena aka mabadu sarfiya. Nous antara jamana be ala de mais nous fla de ne ka repérer jusqu'à présent. Takbir. Ni tcheba nous tcheba formé sur région Beleman madrasa fenfe ni i kramgo bora malaya ni madrasa pas nous dola ni fla de trophée de Ségou madrasa kacha. Donc moi je suis le produit de Ségou à 100%. Et bien je suis fier de ça. Takbir. Mengaso ni jebe nyagarila ni façon ni basoma iwele ibenyi yerela. Kau fo kau wali mondo dan taula mais à travers afide wallahi inika équipe wala ka barka Allah ni befo directeur régional ak représentant bi nga foli bay religieux mbe dokuma la parce émission mimena sirinko foli tobi parce que tambreten bolonna inshallah modérateur yerema erfone mais aben na jox inshallah Allah sonam iben na jox. Le thème, les dimensions scientifiques. Pourquoi scientifique? Parce qu'il y a les dimensions spirituelles. Les dimensions spirituelles. Il y a les janib ruhi, les janib ilmi, ou bien al-abad al-ilmiya. Donc, Nina, alhamdulillah rabbil alamin, les dimensions scientifiques. Parce que ma fait un chamangami femme tafsir littéraire mo bodi dongo sebe at tafsir adabi ka qur'an fo arab kan jemana mais tafsir soufi ka qur'an tafsir be menton se fe ka nga soufi karam ko ba fla fo kene wiye demba ya fla fo kene ngara mo kani la sana kani aka fami be kele ka fo à travers ça ou taille et les dimensions spirituelles ou bien l'interprétation scientifique du suffisme du Saint-Coran. Quand tu es en train de faire Cheikh Khalifa Makarla, vraiment beaucoup de délégations font Bilibili Babé Sakuna Makarla, pour te la Khadiria Cheikh Khadiria, pour faire la folie bien les suffismes, à fond les dimensions spirituelles. Amna super dans Dabna Sama Yemi Flado la Kelena, les dimensions spirituelles. Allah kanya kadam. Bon, maintenant n'amboray. Mena sirom ma Saudi pour kanga do anga wala daire la fanga donga fo. Qur'an ni ba fe ka fam adlono do fem bilibile ba flade la. Fika tifiko oni oro franfa sia ka bon kona. Folo jume. التفسير الشخصي ou التفسير الموضوعي. L'interprétation, comment dire, subjective et l'interprétation objective. Subjectif yi yani kun yere tigi no alakira alayhi salatu wasalam fi ko don mo woni malakira do ise alakira de Qur'an don dayo tanki malakira do bo nan malakira ka don semaine fo nyi fo be surtout kunu semaine fo Qur'an ayo ni hadisa yo bi fo aka yoro an yere ka kene kan bi a noter ne fe ande monsieur le gouverneur Iqra da sirama mina son sugo de ganka et interprétation est subjectif parce qu'il va sur Iqra de kono le mot Iqra do bo objectif est du mais en balma musomi ne Qur'an wa najmi kala tara wa najmi kala yani Qur'an aya sababe no bien suran sababe près ni ba fe ka ala kra do ibina no ko Iqra folo ko kalanke kalan arab kana al fo fi le mutaaddi c'est un verbe transitif il a besoin de quoi un COD ou bien mafoulun bihi hein complément d'objet direct kalanke mais ala kra kan min kala sodu Iqra kono ala mo fo ko Iqra do ala so la ka yere de mangutu fo bismi rabbika allazi khalaqal insana min ka yere fo ayre ka sibaya mais yaro la complément d'objet direct mafoulun bihi te akada munga aba fo ki ka dam ni yere la fo Iqra safhat qalbik
il est du page au Kala. Au cas où il est l'univers quoi. Amana c'est massa l'univers il du page. Hein? Qui connaît Kala folo. Donc, que biologie là, en balamam so yemi Kala. Ala kira nebu saniya ka tengal atekuma ni toy wa madalla sahibukum aya hakli saniya wa ma kasaba al furad wa yadzuku saniya zaqa al basar wa yufana dzuku saniya ida khala donc aya la kira purifier biologiquement ani psychologiquement physiquement aya saniya do ala kira iba bla bi clemine le kono pour que c'est ka femme scientifiquement nambore kuma kosom yani ngate be suran saba defo ikra folo kalanke ibire ni obma jondi ga ngakala jondo ala kara alayhi salatu wasalam ni do fi suratul najm da qur'an fale bala mais yoro dien livre ba be ni bina kala ibe fen folo mi o de la biographie de l'auteur yani mi kitabu c'est l'écrivain ay rek ni na tendance du mene bala capitalisme do wa socialisme do wa athée do wa religieux do wa ainsi de suite. Donc, Coran B, aya sabadron de kumana ala kraka biographique. Oda to asuran jarane kuju. Suratu Duha. Ako alam yajidika yatiman fa'awa. Yani Muhammad nimbi yatim la dima asrowa. Nyim yo giri ika jibe kerife. Wajadaka dalan fahada itunde boli sono de chela boli keme sabaniko ni kanda kana manode oda to am masafure muni ala yirna mu befuya parce que sira sunya amulo wallahi ala kan ni bela shedina ayi so ifilendo fahada ni kana wajadaka ailan fa'na ya so foti bulu mani kari anya muso dima muso mi financer katla ka ki karamoyo ni karamogo folo bi ala kala alayhi salatu wasallam joni do amba kharija de oui économiquement socialement et psychologiquement les hakiliska mom na boro fa ko nora muso amade c'est que derrière tout un grand se cache une grande dame chebo muso ba de do bi ko fela al misani muso ambala ko batali chewi no te kene ko kana ta no te kene ko ne ga ta so ni aya saba dron ni kuma aya kala biographique ba ni fana kainde ni ala kala kun tara kuma ere ka nabi Musa kuma be Firauna Musa to nana Qur'an ko 136 fois tie keme ani bisaba an woro dai ala kala to nana shenandi ko tigire donc ala kala ko te arabu ko te ko mara ko de ka fobi donc an Qur'an wallahi abo ala de yoro la donc il faut ni subjectif ni donne fois là mais objectif là de ngawala daire ni tu introduction de yoro Qur'an ni ba fe ka yoro afakosun chebana musubo nga foli bu be yano anga selili be mali ko na ko kana yani ni ba la ka en fin principe de demain contextualiser le contenu du Saint-Coran lisez, actualisez les contenus du Coran. Monsieur le gouverneur Boraka Famber Fanafo, yani on a mis Bénin des clés données à le Coran. En réalité, scientifiquement, le Coran. Les vérités scientifiques, les données, les scientifiques, le Coran. Il y a caché les noms, car Boka est la mal. À la Kabarka Banga. Bon, non, aussi, c'est la manière de dimension n'a pas flanné. Coran est une contestation du bien de Conan. Siècle du bien Conan. 7e siècle. Ouais, sur l'Antiquité, maintenant. Pour qu'on ait un nabi, là, ça. Bangini, ça en kebe worola. Kanaba a bangini na oui Antiquité. Kata ere wuli la a bangini na kanabla et ça en kebe woro ala gratie ma 7e siècle. Avec forme et donc préhistoire. Préhistoire. Bon, Kata a Chili. Nous 600 à tirer c'est combien 611. Al-Na sera Bangina 571. Donc, ça bien ni follow ala a formé follow psychologiquement ni fi 600. Ni ba fekala karado. Aya femme na la ka bam na la ma ba ita terrassé psychologiquement la kala ita terrassé.
La science d'observation, comme maîtrise, professeur d'anglais, technicien, là, la barricade de là. Il y a science d'observation, il y a des médias soniques à bon quoi. Avec fait faux, c'était malin. Il faut une dimension spirituelle. Abamina la bâti à Mojabo, car moquer la au fond à Mojabo. Quand tu as branqué, la même branqué, puisque jusqu'à là, tu as formé l'interprétation subjective, là, quand on a à la crâne. Quand tu as formé, quelle est là, Harbou Foudjar, 19 ans, 24 commerciaux à Kata Yanfi, Sam Wanduru, socialement, Bakaridjaka à l'amo, je dis bien qu'à Kala, à Kramofo, Allamahu, Chéli du Kouazou, Miratin Fastawa, en balance sur la fois ça. Mais du là, à la Krabisi Dominaka, les sciences exactes, sciences humaines, en sciences naturelles, voilà, sur un Bakaria, 40 ans à Métouro. Au-delà de là, nous sommes pour finir pour Kabakolo. Parce que Abraham Karidjaka école de Folola, Yana Kalbo et Sidna Allamahu, Chéli du Kouazou, Miratin Fastawa. Jabbar, wal bitlela ci hakli bamma bashiti ka décision ta libi sare yi musola parce que réflexion no bulu sentiment bulla on beti ko chamman kan an no so ni de antime ko chamman kan ulu baba jete mina ndof ce sont les savants savants sur la barka dans donc merci donc là menaro la kra chira 7e siècle de kono 611 au Moyen Âge d'amener. Il faut que le Moyen Âge, aïe, sans pas qu'il y ait Moyen Âge. Et on va faire l'obscurantisme divin ou avec les divins. Sans pas qu'il y ait le divin. Ou à ce point, il y a un sommet là. Sans temps là. Quand le durée les temps, ça va prendre aya banane qui maintenant n'est plus au blanc. 4475 versets de Dina, Maram Medina. L'univers quand faut l'amener à Allah. Oui, mais c'est à 12 ans, 5 mois, 13 jours qu'on en a. Quand là, j'ai mis une version froquant. 1761 verset 9 ans, 9 mois, 9 jours, 9 heures et 9 minutes, 9 secondes et 9 tiers. Voilà que la fatura qu'on a mis toi. Donc, l'obscurantisme est moi mina. Quand on a bladé, a jeté mina dîner, côté simi qu'on a. Nano famille, on va se poser la question, on peut à poser ainsi ça. Donc, est-ce que le Coran a été surpris par des progrès scientifiques, par les découvertes scientifiques, par les données scientifiques? C'est une question. Non, pas du tout, pas du tout. C'est vrai. Évolutionnisme, naturalisme, c'est monde n'a ni début ni fin. Au dernier temps, il y a un l'avantage. Au dernier temps, il fallait mettre khalaka. Allez, khalaka, fasawa. Walezi kadara fahada. Quand il y a kadara programmation de. Il y a une qui a programmé ordinateur, logiciel de programmer des cadeaux. Tout le monde a la fin de l'univers bainda. Allez-y, kalaka, ora to sabi ko seliji ni selibala ga yini balman fi ga kala afane me kuma bogina kalaka fasawa idan fefe kan da ya daka belajilin dafa fasawa ali walazi qaddara fahada asalaka be programmer 600 kaso ka do kana ka do te donc ni na 600 ni mina ambla kata 600 amena kuma les trois branches de la science nous devons comment les dimension scientifique du Saint-Coran. Amadame al-Kawn, l'univers même. Parce que fin ça va avec fait comme Roma. Il y a l'univers al-Kawn, il y a le monde al-Alam, il y a Ad-Dunya qui est la vie existante ou bien la vie présente. C'est pas la même chose. L'univers, ça c'est à peu près une chose inanimée. Là. Les galaxies, Al-Majarat, galaxies, planètes, l'eau, Kalo, nous sans fait, nous système solaire ou quoi. Il faut me quoi al-Kawn. Au dégât Coran. Et c'est Coran une fois, vous avez le Coran, il faut me la Coran. La théorie des Big Bang, Dieu m'a mis sur le point de l'explication de Dieu, l'univers de l'endamnement. Avec Coran, comme à Chama Coran Kalan, Nautara Sava Daele, Suratul Anbiya, verset 30, elle est l'univers dans la création même de l'univers.
أقول شو القرآن يقول عرب كان فلو أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. N'ont-ils pas vu ceux qui ont mépris que les cieux et la terre formaient une grande masse et nous les avons séparés, on a rendu à partir de l'eau toutes choses vivantes. Il y a le moment où il y a des gens qui à partir de l'eau, n'y fait ni ma belle gelée d'akabo et comment dirais-je là, dit là, le monde végétal, fallait faire un gadien, le monde des animaux, un gadien, le monde des hommes, aramadou un gadien, konya beda kabo et dit là, Japa. Nous avons 600 dimension scientifique, un peu de cosmique, les cosmiques. Yoro Socrate. Philosophie de l'essence, Socrate il a dit connais-toi par toi-même. Arrive 949. Dans les sans là, nous cosmos. Une fois que l'univers finit nécessaire, allez composer les fin sabadela. Les étoiles, les planètes, les lunes. Alors que nous faisons, quand nous faisons les étoiles, l'étoile dit. Et le planète dit, Kaukab, Arabkam. Mais la lune, ça c'est le satellite naturel. Voilà, tout scientifique beaucoup. Tout astre lumineux est tout astre lumineux est une étoile. Tout astre non lumineux est une planète dans un satellite. Donc, les étoiles, parce que chaque tic-tac qu'on a, l'énergie tonne 4 milliards de tonnes à bout de dégager. Nous avons un ticket pour ma coloc. Avant, les rayons ultraviolets. En clé, ça fait 150 millions de kilomètres. Ni clé pour la somme d'affaires. Avec militaire chigé, avec du angakoro, cabo de boli. Alors, au défaut. Donc, théorie des Big Bang de que domina. Tenez-vous bien, nous sommes à 100 milliards de temps en dehors de l'Inaï. 15 milliards de l'année. Quand on a fait, quand on a fait samawati wala la fi si tu as yami ala ka barka do ala jaja ala ka ane kilo ala ka kile ne ben on ga 100 milliards fla ani keme duru de ma aussi yoro wara jori o de ta de 15 milliards d'années scientifiques jabbar ala ka bora ko ni ba ni ngade université de Sorbonne à Paris hein et Cambridge Londres Texas université de Malia de Ségoua ou à l'université là à Bora Seydina Djibril à l'université là allamahu shadidul quwwa zumiratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadanna fa kana qaba qawsayn aw adna ni la crème yani ni la crème ngo do te kaba ko ngabilin quoi alhamdulillah tableau là c'est kataba al muallim ad-dars ibo irabuke malaka makala ali bishiradi ikra science science exacte science naturelle en science humaine à logiciel qui m'a fait damana c'est très important hein? C'est science belge le logiciel Allah marouch wa allama adam al asma kullaha Allah y donne belge le logiciel dans faram oba ambela professeur Karamoba a activé là, il est activé. Mais on t'a Karamoba activé qu'à quel tour mais c'est une à la Krabishingé, elle a activé 100%. Ou à batterie de banc, à te décharger. La Krakale, c'est la toi ça. Donc, il y a là, mais c'est à quand, amène les dons dimension. Il y aura un cosmique de l'année foyer. L'univers c'est 100 milliards de temps en dunia scientifiquement ani Coran kono si tata aya oya sur l'été il a fallu 10 milliards d'années pour que clé créer clé chez Sandilo là 100 milliards d'euros minde ka bokam sirajan yoro nya fo chaque titre qu'on avait énergie sirajan wa hajan yani shi tati yoro data wa hajan yani clé de l'air alimentaire quoi
Dynamo, il y aura un barrage, j'ai été sur Dynamo à Corandia. Sirajan ou Hadjan. Chaque tic-tac qu'on a, énergie tonne, 4 millions de tonnes à vous les dégager. Nous, il y a un matin de ma coloc. Après, les rayons ultraviolets à l'achia al-panafsadjia. Nous, il y a un peu Kataola, 150 millions de kilomètres. Il faut qu'on ait la kilométrique bidoulant sans fait. Après, on a la couche d'ozone. Kata 15 là, qu'on a la 12 là. Ou des couches d'ozone, ou des purifier. Wasama Isa terraji. Pour le chimie de là quoi. Yo, allez, RMM a composé l'eau, argon, hélium, hydrogène, nitrogène, azote, hélium, anato quoi. A composé l'eau, nan a banfa. Alors qu'on a de Wasama Isa terraji. Le vent alin, scientifique, la communauté scientifique, le vent alin, au départ, purifier Kadjianga. Coucher de zone de Soroka purifier à partir de 12 km avec Soroka 78% d'azote. Azote. L'élément le plus abondant de l'univers, ça c'est azote. Ambouli Sama, 78% d'azote, 21 oxygène, anato, wati koso. Nous ne pouvons pas. Vivons-nous sur la terre ou bien dans la terre? En dehors du boulot, qu'on a du boulot sans faire. Ne pas de venir dans la terre, en bas de côté. La vie est impossible sur la terre. Parce qu'à partir de 12 km, on est sur la terre. Bon, 12 km, l'atmosphère est du boulot la mettre là. Au fond, nous, oxygène de sera qu'on a, appareil respiratoire bas au fond du boulot doré. Donc la vie est impossible sur la terre. On a un niveau d'avion, on va faire une fièvre de dégâts de médicaments. Au-delà, il y a déjà, il y a fait 100 milliards d'euros au les chiens. Il a fallu millions de nani pour que Dougoulou soit créé. On a Dougoulou, il y a Dougoulou, en mon socorroin. Alors, Dougoulou, c'est 4 milliards 600 millions d'années. Quand on a fait de la boîte, Abda Bada Zalika Daha. Quand les Dougoulou la béga, quand on s'y aurait. Notez. Du coup, semble le faire qu'on a dominé. C'était 15 000 degrés. La température était 15 000 degrés. La vie était impossible. Wallahi. Quand il est préparé, chaque Hernani chute le Kadouji. Parce que c'est du coup comme mon tout batini. Asumara Kasumara faut 600. Donc, du coup, béni et chimique air de l'idée. Ne balako ya sɔrɔ mɔgɔ tuguni c'est 23h56 minutes ne bɛ point bɛɛ di baw ma bi 23h56 minutes o de su ni tile ala mɔden tɛ 24 heures ye an ka taa wal abda bada zalika daha an bɛ yen dɔ il a fallu 800 millions d'années k'a sɔrɔ ni ma fɛn ma da dugumakolo kɔ ban le monde végétal n bɛna se o de ma sisan o de kɔfɛ falenfɛnw ka sɔrɔ ka falen bactéries kana ɲɛnamaya kana dugumakolo kɔ kan yani an kana dugumakolo ko sigi kɛ ni naturalistes ko évolutionnisme ko rien ne se crée et rien ne se perd que tout se transforme en non c'est pas vrai c'est Dieu qui est le seul créateur de l'univers Dieu qui est le seul qui allez aya défendre quoi Allah ka baraka don wati poson ni tu es science naturelle en comment Dieu dajo ka kemina ka kuma tile ka kuma cosmos dans tile en comment na dugolo kan kalo ale satellite naturel de ka bo dugolo la kata kalo la abe ben kilomètre wa kemne saba ani bishi en tour de ma 385 000 km de ba ani kalo che mais l'état est 150 millions de kilomètres de ba ani clé ça très important bon nombre de dimension cosmique là quanti cosson amène de biologique là sokara qui m'a fait que bon santé kana na ko na ko todi wa fi anfusikum afi anfusikum afi mo wa fi anfusikum afala tubsiru ne ala ka kabako ba were lay min o def démontrer ça
kabako dɔ jumɛn ye ala b'a fɔ cogo di falyanzuru insanu min b'a koli k'ala ka barika ban de la ko hadamaden ka filɛli kɛ ala y'an bɛ invité ɲɛnamaya bɛɛ yɔrɔ an fa adamaden miliyari 80 de fatura miliyari 8 de bɛ ka fiɲɛ minɛ k'a bila dugukolo kɔ kan le 15 novembre 2022 ɲɛnamaya dafara 8 milliards la Nations Unies ka rapport laban na a tɔ ye 10 fila je ne sais pas parce que ala ka liste la a man ka tɛmɛ miliyari 100 an ka taa n'a wala dɛ donc biologie la an fa adama na an bɛna so étape de ma ani émission l'histoire de l'humanité de ɲɔgɔn ta yɔrɔ la ni karamɔgɔ jire ka yɔrɔ a bɛ ɲɔgɔn ta yɔrɔ la ko ne kumana an kan fɔlɔ étape fila la étape solide étape liquide yani an fa adama bɔgɔjalana ma dilan ni étape yani ni ka fiyɛ a la o y'a damana étape ye tuma min na an fa adama ye ala nana ka na an ba Hawa bɔ an fa adama numankuru galaka la o fana y'a damana étape ye mais ka ko ye an fa adama tun tɛ kɛ mɔgɔ kelen dɛrɛ a yanamɛ s'il vous plaît a yanamɛ c'est très important fili min ya fili kɔrɔ kuma tɛ ɲɛ kuma kɔrɔ n bɛna yɔrɔ fɔ c'est très important an fa adama ye épreuve fila de kɛ psychologiquement anw cɛw y'o sɔrɔ a fɔ Adam endogène yani tuma min na an ba Hawa musoya psychologique tun b'an fa adama na ça c'est très important yani an fa adama dafalen dara hadamaden dafaya la ka tila ka an baya fan bɔ la côté matériel dɔrɔn tɛ o l'homme est composé essentiellement de deux côtés le côté physique matériel et le côté spirituel donc ni an ba Hawa bɔra an fa adama na matériellement psychologiquement fana a bɔra la ça c'est important o la an ka taa n'an ka wala ye o de la a ye kɔrɔna jateminɛ an k'an fa adama ka étape fɔ a ye fɔlɔ c'est très important aussi tuma dɔ la ala b'a fɔ k'a y'an fa adama da ka bɔ min turabin bulunugu la poussière tuma dɔ la min ma'in tuma dɔ la ji min tinin ne ko n'i ye bulunugu ni ji fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ mun ye a tɛ kɛ bɔgɔ ye bango min tinin min hama'in masunin bɔgɔ doro yɔrɔ n'an bɛ so kana ma yɔrɔ Mali bɛɛ alhamdulilayi rabbil alamin ani région minnu fɔrilen don so minnu na Segu b'a la n'u y'a mɔ a bɛ kɛ siman de don siman donc ala ko k'an datɔ la an fa adama bɔgɔ la k'a y'a bɔgɔ doro min hama'in masunin min salsalin ka fahara ka sɔrɔ ka mulu da ka sɔrɔ ka ni fiyɛ a la yɔrɔ la a bɛ fɔ nin ma ko étape solide ni fiyɛla a la a kɛra sisan a k'a kɛ to dɛ adamadenya dafalen de b'a la matériellement o dafalen cɛya ni musoya b'a la mais musoya psychologique fana b'a la bon an ba Hawa bɔlen kɔ a la a déchargé la dɔɔni mais an fana n'anw tɛ kelen an tɛ kelen ka da dɔn donc an ka taa n'a wɛrɛ dɛ donc maintenant biologiquement ni an fa adama ta fɔ an bɛna sisan liquide étape de ma ala bɛ ko min ma khuliqa ko adamaden ka filɛli kɛ a dara ka bɔ matière jumɛn na c'est ce qui est matière al-anasir il y a le matière feu matière élément il y a élément feu matière composée de élément nan de la élément feu élément eau élément air et élément terre buri feu tasuma ji fiɲɛ ani buri min bɛ bana ni ma fiɲɛ minɛ ka bila yɔrɔ man ɲi tiɲɛ tɛ ni ma ji min yɔrɔ man ɲi i yɛrɛ danna bɔgɔ la déjà température dɔgɔtɔrɔ fɛ yɔrɔ n'a jiginna ka tɛmɛ dɔ kan c'est un problème donc tasuma b'an bɛɛ la mais an bɛ ni alimenter jumɛn na dugukolo parce que an taara ka bɔ dugukolo min na a sabatira scientifique fɛ yen nɔ ko il y a 104 éléments de dugumakolo la dɛngɛ bɛ dugumakolo la nɛgɛ b'a la zira b'a la fugan b'a la zengi b'a la i b'a tɔ fɛn fɛn dɔn 104 éléments de bɛ dugumakolo la o bɛɛ lajɛlen bɛ adamaden farisogo la émission l'histoire de l'humanité la n bɛna quantité fɔ a ye fer pourcentage jumɛn b'an na garamu joli b'an kelen o kelen na zengi joli b'an na ani calcium joli b'an na n bɛna n da s'a ma émission l'histoire de l'humanité la donc tuma min na ala bɛna an da liquide sira fɛ a k'a kɛ to dɛ parce que an bɛ kilasi kɔnɔ a ko dimension scientifique du Saint Coran
an donna biologique de la bon ni bɛ biologique ta i bɛ taa depuis ADN na quoi yani ko de ko super une petite partie du super a répété adamaden bɛ dilan ka bɔ de la Alahu Taala cogo di XX a ka hakɛ to an balakaw ne produisent que ça X Y c'est bon mais au fond olu fila ko les chromosomes mugan saba cɛ fan fɛ mugan saba muso fan fɛ a bɛ bɛn 46 de mais kuma la a bɛ kɛ 67 o b'a sɔrɔ olu de kunkolo ka bon cogoya la o y'a damana forme wɛrɛ ye donc ADN min ma ko de ka kuranɛ n bɛ ka kuranɛ tafsir kɛ dɛ kuranɛ interprétation scientifique tɛ kuran min ma i dara ka bɔ min na ko ADN ala an ka jɔ ADN na e ma ye i mana si latunu cogo cogo à travers analyse ADN i bɛ ye quoi yani an kɛlen o kɛ i bɛ programme ye depuis yen mais a y'a sɔrɔ i tɛ se ka ye ɲɛ la laboratoire de bɛ se k'i ye microscope de bɛ se ka i ye ADN na kuma min na wa i ka ɲɛnamaya bɛ i kunkolo ni forme ni fɛn bɛɛ lajɛlen i jɛnya bɛna kɛ fɛn bɛɛ détail quoi i bɛna san hakɛ minnu balo fɛn bɛ kan ka k'o kɔnɔ évolution bɛɛ bɛ kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen programmelen don ale zi khalaka fasawa walazi qaddara fahada c'est tout il y a tout programmé wa fi anfusikum afala tubsirun donc aka hakɛ to tuma min na ADN programmation bɔra la XX ani Y yɔrɔ n y'a fɔ ye tuma min na chaque fois que cɛ bɛna ni XX ye dɔrɔn a ka hakɛ to den bɛ kɛ muso ye mais n'a nana ni X ni Y ye dɔrɔn den bɛ kɛ cɛ ye donc c'est l'homme qui est le premier responsable de la détermination du sexe d'un bébé ala ka barika don la ni de ko ne fal yanzu lisan min ma kule a ka hakɛ to yɔrɔ la an bɛ wuli tuma min na fécondation kɛra a ka hakɛ to utérus kɔnɔna an bɛ science de la mais kuma dɔ bɛ yan dɛ wallahi hali kunu y'a kalan ntoroni kun b'a bɛ hakɛ to dɛ wallahi an bɛ walada la an bɛ ka kuranɛ valeur de yira a bɛ hakɛ to parce que a kan ka fɔ parce que ni an ye mun de dogo ni mɔgɔ ye tulonkɛ kɛ kuranɛ la bi ça c'est très important an ye kuranɛ fan bɛɛ kɛ tabu ye donc mɔgɔ b'a fɔ kuranɛ ye kunfiya dɔɔni de don logique tɛ donc ko 250 millions de super de bɛ na k'a kɛ to mais kelen dɔrɔn de bɛ don utérus kɔnɔ o de bɛ kɛ den o de y'a to fɛn fɛn nana diɲɛ kɔnɔ e de ye champion ye tɔ bɛɛ sara. O de y'a to ala b'a ɲini fɛ don o don i k'a fadila duuru la ala kan 17 i k'a fɔ alhamdulilayi arabil alamina siɲɛ 17 don o don siɲɛ 121 dɔgɔkun kɔnɔna na siɲɛ 518 kalo kɔnɔna na siɲɛ 6,226 san kɔnɔna na ko i k'a fɔ alhamdulilayi parce que e de kɛra champion tɔ bɛɛ sara donc après fécondation ka tila 2 ka tila 4 ka tila 8 16 ka taa fo formation kɛ à partir de 2e semaine adamaden an bɛ les dimensions scientifiques adamaden appareil fɔlɔ min bɛ da i la i boîte noire adamaden boîte noire coccyx ajabu zanni kuranɛ ko ten ala tila k'a di sa ko ten kullu shay'in yubla fil insan illa ajabu zanni fɛn bɛɛ bɛ toli la fo n'a kɛra i coccyx ye boîte noire i ye fɛn fɛn kɛ a bɛɛ film ba carte mémoire quoi i carte mémoire de coccyx ya mais i tile 14 dɔgɔkun 2 de nin ale de bɛ ka kɔrɔ n'a bɛɛ ye les 5 sens de l'homme i mana to nin na i tile 21 na les 5 sens i sɔmi 5 hawasul khams ala bɛ jumɛn da ah les sages ala ye sage ne ko adamaden appareil 5 la quel est le plus important de ma ala na man jaabi mais n b'a fɛ a yɛrɛ ka jaabi d'aw yɛrɛ ma i kɔnɔ dɔrɔn e yɛrɛ bolo i ɲɛ i tulo ani mɛni ni ka maga fɛn dɔ ka fɛn min quel est le plus important ala taara le plus important de ta kuranɛ fan bɛɛ n'ala bɛna adamaden organe fɔ dɔrɔn a bɛ jumɛn fɔ a bɛ jumɛn de fɔ inna sama wal basara wal fuada pourquoi parce que a i tile 21 n'ale dilanni bɛ daminɛ or i dusukun bɛ bâtiment daminɛ à partir de 92 ans o de ye Muhamɛd Jate ye an karamɔgɔ sufi karamɔgɔ bɛ yan an karamɔgɔ lasinɛkanɛ ka famille bɛ yan et kuntalakaw bɛ yan Muhamɛd ye 92 de n'i ye 2 fara 9 a kɛra 11 c'est sacré c'est un chiffre d'or donc an bɛ yen nɔ de i tile 21 na n bɛ segin a kan tulo
wal basara o ko fe ne am badu bin kalama no na on na jiyana ko ma awde an nali sababu mo fula sababu de mais an be timaw de folo ka strafe na na jiyana ko ne ba ma nyini ga an fa du folo be barake de lo parce que dile kashi mo ta be kashi parce que ale bora moni min ko nana aka ga to itirisi quoi denso rahim centimètre fitini don de do mais ale brancher ni ba ka dumuni ke abe jimi abe filmé an masako be dumuni min ke olu be lafiya min na quoi de alni fantan de do wallahi abu de la badebela o da to ala to ko rahim arrahman ayre tola o da to demba be ni de na kateme faka parce que c'est faka jizio mais ma inda yakhruju min bayni sulbi wa taraib sulbi ale be fura o ka jande na mais rahim taraib min bayni taraibu de le trompe to faut trompe de mako taraibu aka ga to ambala ko à partir de 18 ans 17 ans ni kawe na ni gauche ya bla kalo ko ni mbabla faut ka tasser à 48 faut 50 ans ma mta fait ka fait une trofa be famia mais ni na ma bela ja tete 500 et quelques à 600 botre gens au ville abo de produits ni les coranais wa fi anfusikum afala tubsirun ambeta wakati ko son beta jona mena do sang ni donne fo biologique là mena do 600 aramadin re matériellement composé de méthodes il y a la dimension corporelle parce que quand il la dimension spirituelle ni enfant inni l'homme est essentiellement composé de deux côtés, le côté matériel physique et le côté spirituel, mais il y a le côté aussi spirituel et ça faut là mais psychologique voilà donc le spirituel mais ça c'est le côté les dimensions psychologiques. Au delà tu amènes à ça émission nabi avec un caramo Birem Tiré avec l'âme inspirée nafsul malhama nafs amaratu bisui l'âme incitatrice amaratu bisui nafsul lawama l'âme accusatrice l'âme apaisée an-nafsul mutma'inna l'âme apaisée an-nafsul radiya ya ayatu an-nafsul mutma'inna inji ila rabbika radiyatan mardiyatan ya mutma'inna ça c'est l'âme apaisée yani angara mo sufi karam ko be kalangeka yani la rushi do reflet qui dizunga kuma mina quoi lahara côté et ma compagne tuma mina diété ma compagne tuma mina le monde physique et le monde métaphysique le monde insensibilité ma compagne tuma mina donc ma la rushi do soroka reflet qui dizunga ne tourna mo la e massa e kala togoni yani alijina kumpati mamina jahannama kumpati la siratu qalamu lahul mahfuz wala ha melekaw yere kumpati mamina ala kira yere fana mo mte famama ne tunna mo la mune kira ikara tugoni isoma mba troisième point fini mo tugoni isoma yele manadi modine kadire qur'an kadi wallahi ata wala rek donc jasadul ñoo de fi 600 ala yanko wala khalaqna insana fi ahsani taqwim noko nala tunya en bolo bo en ñam par exemple otu nganya en plot mona bo en yarona otu nganya adama dinde ala ka danfe abse ka fen kele na jena nye fly noko chef se ka fen na jena nye fly ni kono woro e to sanfe ka fle ni ke tumala kono nye jini fle ni ke tumala kono woro nye woro de fleli ke duguma lañ parce que nye ben be sans flala mais ni mo woro fleli ke nye jure fleli ke nye tam fla de fleli ni de alay ni de ngo qur'anay ni de catalogue de qur'anay machine ma fe fleli ya de sa hakli ma fi catalogue da ni fle ka fu étape par étape wala ya bedlan kan la kana ko wati ko so me kam pampande côté physique na kat la ka appareil du mendo ala appareil respiratoire a jihaz tanafusi ka fiemini oxygène ka samaka jingata fon na ba blakata dioxyde de carbone de bokene manala
o de be sanji na de provoquer bagan fana be nakili yiri fana be nakili am ko wala ka hinu belaje na kan na sigi yiri kerefe chufela la parce que yiri be nakili sama kile fe chufa ba dégager jabba donc ya rola appareil respiratoire appareil du de aramadena digestion jihazul hadbatia docteur bien je monsieur le docteur il est docteur il m'a donné des sang à digestion à appareil falbala oda to nyafo dum ouvertement ala ka alayhi salatu wa sallam nanya duguni ge kan nan dan moyen fanka parce que ni de no kan aramade kerbiano di aka bâtiment be dogoya et puis fou nugu na to akan nugu na to akan quoi ya nugu e sibrina tan shiginde do woro e dumini woro flana woro e robla fena abina to akan do ni dumini ki danga aka sera be jia quoi abe 8 heures de temps pour aka sika sen nugu bala mais ni ale ka sunna ibida kili wo enfant dika woni ide kili enfant kan abe air flat drone de ke parce que ker ba ka bâtiment normal soro sera la voie est libre quoi Allah ka barka ba ok je me conforme yaro la ambetema mais yeli ngatemi appareil kili me fango fode o appareil ni génétique l'appareil génétique jihad tanasuli yoro 20e siècle la communauté scientifique ko Albert Einstein bora samuna la relativité il paraît que mi ra sababu ya kwa science yere wala ngata ko sebe tiens les philosophes de la lumière 17e siècle là Voltaire, Jean-Jacques Rousseau, Thomas Hobbes, Jean-Luc, Ani Inch'Allah, Anato. Vous voyez, la philosophie de la lumière là, tiens donc. Mais car Walangata, l'étude de la science génétique, Handa Saourasia, c'est à partir de là maintenant, donne Walangata. Mais Bibina, en 20e siècle de la 3e millénaire là, mais nous n'avons pour le moment l'intelligence artificielle. Ah, alors, mais ni bere corona na foko stop corona hakili si nyonga fo damado li qawmin ya aqilun lizi al wal fajr kalam inna fi zalika qasamu lizi ko est kalibon na wa moye mammi un dieu d'intelligence un dieu oui étape flana de Allah taala ni akili ko mona xamu ibn akili sur dieu le dieu d'intelligence mais où al-babi mais le monde physique ani monde métaphysique franca ou le al-babi wa fona ko les sur dieu kero ni la nombe en route donc ko rati le gasur jambe ta doni et nambore mena ko tala sur ni numérologie c'est une science naturelle que c'est ça la biologie sur la science naturelle de amma bon naturel de recours donc il entre na sika soma mais donne fo numérologie là c'est très important nous au Coran verset aya du menu bismillahir rahmanir rahim a composé l'endo harfu tan ani konontonde Coran sona fo le du Iqra verset tan ani konontonde Coran dialogue foro o jume iyaka na'budu wa iyaka iyaka tite to avec dialogue arfu tan ko non Coran do foro jume do foro jume ko non ihdina siratal mustaqim e de do yede jamane ambe intelligence artificielle clé nabi oui mo sia die Coran fembela tous les symboles de l'islam sont attaqués Coran attaquera kira yere al-Kaaba Coran ainsi de suite de ala kanini au kada surtout an dum ni ala kan kada donc ama suran fawya Coran kishi aya bela jeli arfuta ani konoto hasbunallahu wa ni'mal wakil 1700 ans avant Jésus-Christ vraiment il nous faut Babylone du kulo kokan arfuta ani konoto de hasbunallahu wa ni'mal wakil
Nabi Moussa 1400 ans avant Jésus-Christ. Mamana ou fawid amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Allah nous désira from l'employé arfuta ani konoto. Ayuba mamana banaya suso rabbi inni massani yadurru wa anta arhamur rahimin arfuta ani konoto. Nabi Yunus 800 ans avant Jésus-Christ. Afilanina wa jila balenini ya ko scientifique ko ma safolo kabe. Abojoni adogodo parce que hamidai anchama modo. قل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الجهنم قرر عليها 19 كو 19 ديتو جبا donc Ali yiri les plantes wallahi Coran ko ala tan ko ni fala donc ambe klitan inna iza janna sulu wal fatu tan ko non wayan surat Allah tan kono waraditu la akacha fana bla bla tan kono to mais muna ko ne tan tan kono to mais to la ka do sibula sa nya fa mo sibu à travers les chiffres tan kono to parce que à ce moment-là il faut chiffre d'or wa chiffre ma répété ko ne kono ka cha ka tene 1 kan قل هو الله أحد كاتا يشوف جي جاتي بيبي دامن ان دي لا كاتا ناسرا كونتوما يبيتلا كا دامن زيرو دون 9 تيرميسي دي تيري كومانس bon pourquoi 19 mina koro foy nga famia la repère ala ka famia bisaki parce que Dieu donne mais entre 1 et 9 al ordinateur composé limbo de là logiciel nous peut ni téléphone fait là de 1 de là ani table 9 là bon chiffre 1 pourquoi non c'est vous même en sur la Europe ne m'a formé on est ka formation initiale nga kera a chien folo o te enya Coran ni ma ke masina bogere la be dugore la ka be fuyan murbo kan nga formation do fana ma fana te en ni arabu lang arabu on be bobo ma ko domina mobli tan nan de tuma ngawli mais ça va olu empêchera tan kelen de borote 11 ni recho 11 de huwai hawi karamo an karamo sufi karamo biya hawi duwi wawi e kelenya fara be 11 dem boni ko 1 2 3 fois 11 ka pla ka be fara nyonka abe jol dima abe 66 de dima odi ala valeur numérique kele bisaba o jole bi worni kele duru ala valeur numérique ni a 3 kunga avec 99 de dima o de ban bela jelen kelen tege konnana i numanguru 18 de ça c'est 81 8 j'ai brûlé 8 de ne 1 81 ne 18 1 8 ni a fara nyonga bi kononto ani kononto et si malgré dans la et 3 kunga vous avez combien 99 jaja uluhiyya la divinité et la seigneurie arububia ni fladelo ni a yelema ala ko fle ni a yelema tan ça c'est là hein la divinité ala ya ni a yelema tan ça c'est la seigneurie jabbar ala kra bora fait verset qui maintenant nous ne pas ni ngaw et puis on te ntra mo ni ngare abe aketo ni fo sibu be karamoy ne karamo folo ya no madrasa la beaucoup ndo ala ka hinala matara wala kala ya no ma ngara mo mudir ka mobli boli balon tan fana tundo tarawri ay kala abla jara abi sama robati ni en kala bako ni ka ba arab kan basi ni ya sebuya donc sebu ben kala moy seydina bien an kala ma ban fulu be ni ma seydina bien jaje bien ni ne kala donc ne kala mo be ni sa question posée lu mais kuma table trop de ni ko to jeli ala merci na ko ba fleni kat Dieu n'a qu'un seul nom. O de jume lafzul jalal. O de atu ni wale de rogo lafzul jalal kaso ayira buke. Ni ale de la imana harfu do bola kuma ala kuma ni bola kala lillahi. Ni ngala kala lahu. Ni bola kala huwai. Wa ziyada de. Ni ala. Donc 99 euro là mais comment do fana bien. Yora nyanto 11 de la 100 on ngomuli mbora siu kana 11 kananika initiation sura konna na kulu wala fana be 66 kon
Ni de Coran est jaï quoi. Ni ko Allah quoi c'est la méditation. Tu médites. Mais quand bosser ko ni na fi duna na tuwa muna. E seli jo e seli ma seli jo. E qamatu salati bi salatu bi. Angara mo ceda. Même les yim ki. Donc maintenant, kul wala be c'est un ko tuwa. Kul wala we 15 modi. Arfu kuma denta an joli an duru. Ani ayanani ojuli ima 19 na rengo toni harfu joli binani ani wolumla ni afana ngonga vous avez 66 afonde mako ala kulu wala point miskini ala valeur numérique de clé ala kara bora école jumna ngotuni allamahu shadidul quwa zumirrati fastawa dabur nya fla do ko mi doni fo science naturelle là cosmos ni biologie là ka 2 fois 600 dona numérologie là mbena 600 kana et ka kuma et comment dirais-je quand sciences humaines quand ka soro capital kunche mais yana capital kunche anye bismillah fo 100 bismillah bedam ne harfu jumedi la lettre ba abdallah mani jumedi la lettre mi même adam madin hana madin chinois américain farafin inshallah français ni nana je ko lettre fofo ni ba prononcer de la lettre M mama maza ma mère ma appelle M o bismillah tara labanodi mimi ta mais ni ko bara ibna jatel daga fo yakle ki bab sifala mais ibna jatel na ja ko man mere be ko man préféré be so ko mi de ibay o bien préféré c'est du tout de préféré ala ka barka nan mali préféré bela na gouverneur bela jireno ananga nyama bela jiri de bi ko baba be ko ba na ko ko no chien ba tam fla ni keme fla ani tam fla mais ni fo muna no ko mali bedan lettre ji ni atena ke mali lettre la M afokadi quoi la lettre M odato mali ka bo ala be mali fo no ko mali capitali abedan ne lettre ji ni islamia capital folo ato to jumbala Makata Bakata. Donc ma ala o jamana ye Bakata o yo capitali. Capital fana Medine lettre du numéro MT. No ko ala kala remu anta le reta ale to yi Muhammad. Alna so yana kana fara mo ko Ahmed mubashiran bi rasuliyati min ba'di Ahmad yana ala kala kana Quran kitabu ko Ahmed ma nale fara ko Muhammad. Annali awula ko Muhammad katla ka Muhammad faraka jie kono bi mebo kuma la no yi quoi wati Quran bi presque Muhammad ton me jie kono 150 millions de personnes de wole ko Muhammad Égypte kile million wan wolo bla de be mo million tam duru do wole Égypte ko Muhammad mo million bla wole Ahmed million duru o lu wole ko Muhammad chapa amata nga wala de donc ko 10 non, c'est une étude. Mais sciences humaines et résumé qu'on a. Sciences humaines, Niemita, ka Allah se met à la. Les lois de la société, c'est une question. Les lois de la société, la famille, qui est là. Donc, Allah, il m'a dit là. A quel moment muso bunya parce que muso de ya a dili ni dili be sur la dili de travers ambalako folo ka suran to dawla parce que civilisation fait maintenant muso était l'élément faible et muso ke bolo ko fait fin si la mère nana ka suran saba de di muso may quel est to dalimba ala al kubra le suratul nisa'i suratul nur fana muso ka suran doy suratu talaki fana muso ka surando parce que ala ba don furu don duma ka dide akadi tama mais na bina bokwa bo shiana ni ambala ko nyana na man wone o da surando ko suratu talak pour réglementer
non seulement mamine fourbe do chugoti scientifiquement ani na dona muso ka droit du monde cheta du monde na sarafana la salengo muso ka droit du monde pour que muso ka nato yaye ora toko avogo il y a le mot droit c'est un mot juridique, un intérêt juridiquement protégé, mais cela met là un mot religieusement protégé. Bien charia là droit civil devait organiser, mais cela met là ngafigo maliki ka fara prendre ayaw chaman ka suratul baqara falembe Allah les sciences humaines nous te droit là mais do konna na sciences humaines na ka kuma kuntiaro là aba kalama scientifiquement Quran ayat mi lega jani Quran ayat belajili ayatu dini juru ayat ka jana belajili mais bado ala tara diema no wako droit civil ni droit commercial ala turu fra de bonona inoko wallahi sciences humaines ako ya walezina amanu iza tadayantum bidinin ila ajalin musamman na juru ta katasi watiruma faktubu ayasre mais aya to labana aya jamba ngono ko illa an takuna tijaratan tudiruna bainakum Allah taala noko ala kara bora ngoto ni université jumna l'esprit commercial je dis bien l'esprit commercial be commercial Sénégal mi aka nyo sene nabna ta fi ani commerçant mi tara ka nyo sam bouche kona na kado bina kana bla magasin kona ka mo gade ka fran kala nous bina fi kelen loi kelen te parce qu'il y a l'esprit commercial le commerçant intérieur allez kana bi allez kana fait Sénégal ka tout là on a d'abord droit civil et droit commercial islamien ni bon on a depuis la karambe c'est aka le témoignage au dominant l'obscurantisme na y inférieur là faut qu'on a 1804 Napoléon Bonaparte le français ou ma guerrier comme Napoléon Bonaparte allez de nana kana fin droit civil codifié 1804 droit commercial ya fiya ka bonno na bo kilinte Quran ya fo ka wale 1807 kasro droit pénal 1810 wa so Quran ko la ko ate daga ngoy kam mo fa mo manam mo fa donata Quran droit pénal be Quran ko jabbar ala gara bo université na pour gamba ko may budget wakati tara wala manju anala ugajon ro irana diema be ka griffe mi no fait bi que les 6 dimensions du développement personnel nous avons noté d'un leadership mais c'est les 6 dimensions du développement personnel d'un leadership ma mandi ni mo wala il mo be dimension worola ou ka développer là mba ba ko ba fo peut-être na équation reçu na détail dans le développement physique ora to ala bo kon kanga sili chaque 2 heures temps ki ka daw ki ta physique ka ma ko immobilité de tension de la ramadan airflow na tamika ni mabi no do banade be kana andi ti semli kayala wala ta kata sili tan yega na bena développement physique développement mental et Allah taala jabbar il faut lire kodon al nyama kala ki kala diena ki kala kodona ya ki développer ni be nyimo wa no fe kodon bal se ki nyimo koy développement social fika mayado seguye mayado wede fika mayado développement social goyela développement émotionnel ne bodo no fe le développement yoro diema binda ni o fo ni umbe ga nyaka feno bi o de développement et émotionnel et o mon ko bi de ou be ka nyon taw de la ou be ka gino de camp mais ça m'a peut-être émission là Dieu me dira le développement environnemental et Allah taala no ala kala bora et Allah taala dibina le réchauffement climatique 100 milliards de millions de dépenses aux Nations Unies na kopo ke dien fambela jelena ne retara j'étais le seul africain Maroc changement climatique là katakumak je kamana gano me Quran ko le exemple du kulo yiru kanka ko le yiri kana tige fennu ate khabo akliba donc développement environnemental o fane ko fara ala wa jume ko le développement spirituel parce que ko nyama développement spirituel ko nyama te na fe nan de fe afolo jume o le développement comment dirais-je miti al khurafat ko fe mun dalutar al ma'rifa kalimani afin de la cap qui doit le dire faire ou ka fola non entend de chiede ou ekele ani le comment dire la science ou le savoir
comme mais ko bi ka de la spécialité donc be da mi fura la ka na fala mbola wakati corona darlo be tamo be no vraiment katla ka afifu ou faut ko dans tout là ko ka wol ni mondo ko ma aidana danga nga équipe bela jelen je dis bien mais c'est aka ngoto ni délégation ban bora ko mo ni mobili chamay al do mobili do fana bi fana on de bora ko no de do so la ka boy bi donc ala ka here kan o bela jelen c'est vous min ne billa fi c'est quoi wallah nene si ko baro ke mam na be Egypte ngara mo chama be abib cham inshallah ani cheikh mar haydran na nyaay bro ne sunu washu mais si vous répétez banan sa ba Coran dans les années 73 jabtela la ni nan kara mo burbu kanon to meji ni fanela duro ba kare ko nana banan sa ba Coran ni kanu duro ke 73 to be su kati oda to mam na choix porter en présent bi ka jama bela jina foka pefu directeur régional ka befu ka be woni mando ma tete meninga émission fona bi amna to fula na la sunom ka faut servir l'islam autrement. La vie n'est que soit une épreuve, soit une sanction, soit une récompense, soit une prévalence. Mal hayat dunya illa ibtila'un aw iqabun aw mukafa aw tajriba. Ka fa al hadith baqiya in kana wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.